An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma nin waati in na min ye farafinna jamanaw ye wulikajɔ caman kɛ yaasa togo min farafinna ye gɛlɛya min sɔrɔ jɔnyawale hukumu kɔnɔna na sarangalani ye ale ni latileliw ni majɛ minnu sera kɔnɔna yera kow kɔnɔna na olu bɛ se ka latilen cogo min na ni fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu n'o kan ka taa diɲɛ seleke naani yɛrɛ fɛ wulikajɔ in a ko mɛnna sen na nka min ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye ale ye lakodɔnni kɛ ka kɛ ni Gana ni farafinna jamana caman ka laɲini ye ko waleya in ko fo sarali ka ye a ko la sabula a ye degun ni gɛlɛya caman don farafinna kun o la sa jɛrɛ o jɛrɛ bɛ kɛ bibi na farafinna kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ farafinna ka yiriwali sira fɛ farafinna ka ɲɛtaa sira fɛ baabu in ale bɛ bɔ ka bin duwakun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo tile 13 min ye pabrikaw fɛ ye bɔlɔlɔ sanfɛ baarakɛlaw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛ la lajɛ min sen fɛ u y'u sinsin farafinna ye degun min sɔrɔ o bɛ se ka latilen cogo min juin kalo tile 13 min ye pabrikaw ka mairie kɔnɔna na Burkina Faso maa 150 o de nana ka na baabu in sigi baabu kɛnɛ ka sa u y'a yira sa k'a fɔ jɔnyawale yɛrɛ ye degun min se farafinna ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna an fanfɛ bolo ale ni AES jamanaw ta da donna o la kosɛbɛ kiimɛliw kɛra jateminɛw kɛra hakili jagabaw ale ni min ye maa ɲɛjɛru caninenw caman tun bɛ kɛnɛ in kan minnu y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ye degun caman sa ka se farafinnakadenw ma wulikajɔ ni laɲiniw senfɛ sa a yɛrɛ ko n'a ma ɲɛ ko latilenni bɛ kɛ min ye degun minnu sɔrɔla olu bɛ se ka fɔ jamanadenw na cogo min sɔrɔko ta nasira fɛ baloko ta nasira fɛ kɛlɛw ko ta nasira fɛ ale ni politiki ko ta nasira fɛ a yɛrɛ k'a fɔ jɔnya yɛrɛ gɛlɛya ye degun caman de se farafinna jamanaw ma bi farafinna jamana minnu dɔw bɛ bi halisa n'olu b'a kɔlɔlɔ kɔnɔna na o de ka ca kosɛbɛ nanzaralakaw n'u ka fɛɛrɛw nana jɔnya waati u donna sira caman fɛ sira min n'o o degun yera kosɛbɛ o ye ka min ye maaw ka kanw k'olu bɔsi u la kan wɛrɛw k'olu sinsin u kunna min ye bingali ye a ye tali kɛ sɔrɔko ta nasira la hakili jagabako ta nasira la fɛn wɛrɛw k'olu caman halaki sɔrɔ kɔni o caman taara a ko senfɛ ani maaw yɛrɛ bɛ u yɛrɛ dɔɔni ko minnu ye o bɛɛ kɔfɛ politiki u nana o ko fana don a la k'u sen don jamana ninnu kɔnɔ politikiw kɛlɛw la min ye jasiraw ye k'olu don baaraba minnu bɛ kɛ jamana ninnu kɔnɔ na n'o ye yiriwaliko ta nasira ye n'o sugubulonw bɛ sigi fana u y'u sen don o la o si ma labɔli kɛ u nana ni wari ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna jamana minnu bɛ faransikan fɔ CFA o cokora olu 17 kunna fo bi o degun bɛ o jamanaw ka sabula min ye nin bɛɛ lajɛlen ye bamanciwale ni wale kɛbaw olu fana kɛlen don k'u daga o jamana dɔw da la bi na min ye Mali ye Tchad bɛ o la Burkina Faso b'o la Niger b'o o la Nigeria yɛrɛ ale ni Benin bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ta sɔrɔ a ko in na jamana ka dɔgɔ min bɛ CFA dun bi n'o ka tɔnɔ o ye a ta ye musaka bɛ taa yɔrɔ min musaka tigi min y'a dilan o n'a ka laɲini jɔnya waleyaw kɔnɔna na ko halisa o de bɛ sen na nin latilenni ko kan ka kɛ diyagoya ye sabula n'a ma ɲɛ ko farafinna yɛrɛ b'a fɛ ka bɔ nɔgɔ la farafinna b'a fɛ ka taa ɲɛ fo a ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi pabrikaw fɛ yen Burkina Faso maa 150 olu ko sa ko waati kuma sera furancɛla fangaw kɛlen don ka wasabulon minnu sigi bibi na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi o kɔnɔna na mun bɛna hakili jagabɔ kɛ latilenni bɛna kɛ cogo di tariku ta nasira fɛ ka sɛbɛnw sigi sen ka sɛbɛn minnu b'a to saheli jamanaw n'o ye AES jamanaw ye olu ka jɔnya wɛrɛw bɛ se ka lasara cogo di min ye wasabulon ninnu kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ fana ko kɔmasegi baara ka kɛ u ye ka kɛ ni pabere laɲini ye laɲini min y'a to nin waati in na hakili jagabaw ni min ye miirina kɛrɛnkɛrɛnnenw ye olu taara sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ wa u y'a yira ko n'a ma ɲɛ min kɔ ni jɛkulu bɛ sigi kɔmasegi ka kɛ wasabulon ninnu bɛɛ lajɛlen ye kelen kelen u ka faamuyali kɛ u k'a yira k'a fɔ la fana baara kan ka taa sira min fɛ min ye baabu ye k'o kan ka sigi calatigɛ jɛkulu fana kɔnɔna na cɛɲɛfuga jamanaw la ka ɲɛfɔli kɛ politikimɔgɔw ye ka ɲɛfɔli fɔ dugudenw ye ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye yaasa min ye laɲini yɛrɛ yɛrɛ ye min ye o bɛ se ka sabati cogo min na nin waati in na min ye nin hakili jagabɔ in ye min ye nin miiriya in ye u ye laɲini belebeleba caman de kɛ a ko senfɛ
laɲini minnu na kumaba kɔni ye min ye farafina ni hakɛ min ka kan farafina ye tɔɲɔ min kɛ farafina ye degun min sɔrɔ farafina ka don bɛ kɔlɔbɛ min na u ka sɔrɔ yakubalen n'u ma u ka min ye baarakɛyɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen tɔnɔw ka taa s'u ka musaka ko ma ko k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na nin waati in na sarali waati k'o de sera wa wulikajɔ fana waati paberekaw fɛ yen bɛnkɛrɛw de ka Burkina Faso yaasa a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na don nataw olu kɔnɔna